Kaira, Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu Kaira kaira Allah kira yaun akaira dare dare Habiballahi Mamado Takiyullahi Mamado Alhamdulillahi Rabbil Alamin ambe ala tanuka ala barkada ka salici dawla son herma ka noy ala kirabai kisi ani nema baka ana somogo bela jele ani maomadi yutu nyonya foka ta jodon se ala kanin awbe o jamakulu sanu mainfe ka wala duniya ka fo bi wajulu keneka ni ya anye bamako yirimajo estadi 26 mars konnana ka be septembre kalo tlimugani kelema o min bena mauludu ale denguni o suma min be laben sango san jamiyatul ansardin international fadife ni kene sanumai abi nyinamaya anga mali ho conseil islamique nyemo bafe anfana karamo a SEID CHERIF Ousmane MADANE Haidara ka kayni nyinantay ala sonama barakun follow o kera ni ankaramo ni ankaramo din a SEID CHERIF Ahmad Tidiane Haidara aleka lesiliye fukata se karamo a SEID CHERIF Ousmane MADANE Haidara ale selen ko kene kono o kera nisondiya ko baye inafo aw yere kunyebe ala chogoya mununa giyoro la sorolen tumana mina maba wele munu kumbe kene kono ulu sorola ka kumauta amolo dunya ka fo kene abara bela jelen abenundo ankaramo Isa Muhammad Sharif fe nin aw anga jeka anyamada ofe a'udhu billahi minash shaitani la'in rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ami bela jelen fo ka bedo kramantu ala ami mauludu denguni kene konana stade 26 mars la ka keni le 21 septembre 2024 ami ala dele ala ka atime noya ola ami Bamako kono ami sigida woronana a merbiano merito wala shaka kone aka bismillah kana jama bismillah aka commune konana ambi befo ka be walimando mogo bora fon fanfe ibara yoro la inana sira fe ko abbe bismillah kena kono bismillahir rahmanir rahim jama assalamu alaikum yana ngado kumala amba nyini jama fe anga tashibla ke mi ala jarabi min sura anga jamala kono tarata do kerengere no falaje gendarmerie mi rebe commune si kono amba nyini jama fe anga wulika 1 minute de silence kuwi Je vous remercie. Ahmed Doga Allah kahinoula. Anga polibese nabaga bema. Mogo se anga ni kenesa manga anga polibese abema. Kasi kramogo rema. Ani anga dine mogo ba pen febe kenenga anga polibisuma. Ananga dugutigila kaw ama yini ala fe ala ye birana tugumna ala ka sanwertaira onna o kene tula mogo sira ya herela ama yini ala fe ala ka besi aso kasi herela bashikana mogo shifo yisoro nebe kuma community dembe togola an community mberi togola ka mogo yi sense anga wajiri kenenga anga polisi na baga bema surtout karamogo ambe karamogo re fo kosobe abe chesirim na jamala kula atugulete mogo shila no borai ama yini alafe ala jinan tara la tugumna
aka san wɛrɛ ta yira na o togo la a kɛ to bɔ ka sallahu muhammadu. Monsieur le maire fo aka commune tɔgɔ la ani aka bisimilali la mairie fana tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an ka ɲamakalaw ma ɲamakala bonda bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an fa tantɔ Abdoulaye Jabate ale bɛna kɛnɛ dayɛlɛ ka di kuma la tɔw ma a senɔ bilalen do Musa Jabate fɛ ka se Baseku Kuyate ma. Assalamu alaikum an balima cɛ ani muso an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo fɛn min m'u natɔ sɔrɔ ka n'u tatɔ sɔrɔ ni laada kɔrɔ ye ba madani de fɛ ko kɛnɛ tɛ sigi fiyewu ko ni anw ma kɛnɛ dayɛlɛ ne ni n dɔgɔw bɛ yan Musa Jabate ani Baseku Kuyate hakato b'a la kuma b'a bolo a ka kɛnɛ datigɛ a ka sira di mɔgɔw ma merci. Assalamu alaikum amsar jama ani su an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la fɛn min ma natɔ sɔrɔ o kana n datɔ sɔrɔ ayiwa an nana kuma fɔ ko tan a ka wusa kuma si tan ye Cherif Ousmane Madane Haidara ne Baseku y'a fɔ n ko a ɲɔgɔn tɛ maa ka so a ɲɔgɔn tɛ maa ka jamana kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ maa ka dugu la a tɔgɔ ye ko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ɲɔgɔn na degun faden dɔrɔ ba Madane ka sama kalafe baasi t'an ka fiɲɛ kɛɲɛ jiri do mais n se ya su in na n b'a fɛ ka na ci dɔ fɔ n kɔrɔkɛ ye ani n balimakɛ ani n ka karamɔgɔ n mago b'a la mun na Abdoulaye Jabate an ka dugulamɔgɔw ye ne wele n taara Garanakaw y'a jira n na kɛlɛ donna u ni Tozugukaw cɛ ko ni n nana n k'a fɔ Madani den ka dugawu k'a la parce que u ye bese san k'a ban pewu ayiwa ko tribunali ye alamisa ye dugu fila bɛɛ ye ne jatige ne ye ɲamakala ye ne taara u sigi ka kuma ne se banna ko sera tribunal ma ayiwa ne b'a ɲini ba Madani den fɛ a ka dugawu kelen-kelen kɛ ni jama in ka se ka dugawu kɛ saliji bɛ kɛ ko in na cogo min na hakato b'a ka sallahu Muhammadu n b'o ɲini kɔrɔkɛ fɛ. Baseku Abdoulaye Jabate eti jɔn ni yɛrɛ k'o fɔ Dɛrɛnkura an bɛɛ jɔlen bɛ yan fɛn dɔw de bɛ yen bunahadamadenya kɔnɔ ɲɛnɛmaya sigilen don sɛbɛ de kan cɛba min ma kolon kɛ bunahadamadenw na n'a sɔnna ka adamadenw k'u dɛmɛ yɔrɔ min na min ka di Ala ye Ala bɛ min fɛ ba Madane de ɲɛnɛmaya ka mɔɔw ka ɲɛnɛmaya ɲɛ ka mɔɔw ɲɛsin Ala ma ka bunahadamadenya ɲɛ dɔn k'a kɛ ka tila ka jamana in dɛmɛ i ye fɛn min kɛ jamana in ye ka kalansow jɔ Ala kosɔn ka ekɔlisow jɔ Ala kosɔn ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ Ala kosɔn ka miliyɔn yirika don jamana in na ka miliyari don jamana in na jɔnni y'o kɛ ba Madane de ko i ye ko ye fɔ ko ban fɛn dɔ do fo mɔɔw k'a ye ɲɛ de la k'a ka kɔrɔbasi i ka kɛlen yera i ɲɛ na a ye tulo maa mɛn a yera an ɲɛ de y'a ye k'i fo k'i barikada fɛn dɔw nana ka na Baseku ayiwa ko ba Madane dego ka dɔrɔmɛ 100 di jaliw ma 100 ne kɔni bɛna mara fɔlɔ maa tɛ Ala bɔ fan dɔn. Ayiwa walew dafara basandeni ba Madane deni makɔrɔba de Sheikh Cherif Ousmane Madane Haidara n'a fɔra faso walima jamana dɛsɛbade b'a kɔnɔ faso jɔba bɛ a tiba bɛ a ma jɔ min ka sira t'a si la o fana bɛ yen basande ale kɛra faso jɔla ye ka tila ka faso den ɲumanw bila k'u ka faso jɔ farikolo fa dɔw nɛgɛnnen don k'u bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ in nin ye i bɛ kunkolo si tigɛ ka sɔɔni tigɛ
foyi ti se ni ma nka ni sinɔgɔrɔ o ye kunkolo de ye ni kunkolo tigɛra ni tigi bi ben ala ka diinɛ kunkolo o de ye Sheikh Cherif Ousmane Madane Haidara ye o de la n'a sɔnna ala bi sɔn n'a y'a senbɔ ko min na ala b'a senbɔ o la Cherif Ousmane Madane Haidara e kelen ani foyi i kelen ani maa si kira mɔ de Haidara ala ka nafa ni barika ye Haidara Haidara Bamadan ide Haidara basande ni jonga kan jiri min turula ani jiri min falena e ba Ousmane o denw de kelen ye ni maaw kɛɲɛna diɲɛ bi wuli ansar jama k'a kɛ ala ye k'a to ala ye k'a fɔ ala ye u ye kuma sogow fara ɲɔgɔn kan don dɔ la ko sogo min kasa ka go ka tɛmɛ sogo bɛɛ lajɛlen kan ko k'o sogo ko fɔ u ko suruku cɛkɔrɔ de kasa ka go u ye suruku kɔrɔ ɲininka suruku kɔrɔ ko naamu a ko kungo sogow an man nkalon tigɛ dɛ a ko ne kasa ka go ne kɔni kasa ka go ne kasa ka go nka ne kasa ka di ni ko labanbali kasa ye walayi Ousmane ye ko labanna ɲɛ bɛnde ala ni gwanga bɛnde ansari jama a bɛ ba dɔ bɛn kɔrɔ ka di hala bɛn wa n b'a fɔ n balemaw ye an ka bɛn tun yɛrɛ bɛnde ka di Haidara a barika a barika an bɛ an faw fo an bɛ an ka ɲamakalaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma minnu bɔra ka kuma u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka jeli alimami kɔnɛ fo ka bakɔrɔba ka jeliba fo ka ɲamakala bonda bɛɛ lajɛlen fo nin de ye Mali ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an baw tɔgɔ la n'o ye musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi an ba Aja Ayise Sangare ale ka bisimila mikoro la an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an bɛ sababa ma n bɛ n ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a SEID Cherif Ousmane Madane Haidara a n'a ka denbaya si jan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a da n'u ma jugu tɛ ba cɛ in na ala kana jugu sa la a hami dogolen ni kɛnɛ kan ta ala de b'a dɔn ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'o bɔra yen nin kɛnɛ in nin t'an an musow ka foli kɛnɛ ye denkundi su la an bɛ dugu jamana dɔ de ta o ka labɛn kɛ ka na foli kɛ o kɛra bangeli la mais u y'a ɲini an fɛ ko musow kana kuma jamanaw bɔ ne jamanaw y'a laɲini komi ne min ye an minnu ye bamakɔkaw ye jamana 40 kɔ o musow bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka na anw sɛgɛrɛ yan nɔ n bɛna bɔ k'an ka jamana 40 kɔ muso bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da u ka nali la olu fɔlen kɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen la n bɛ n ka musobaw fo jamana 40 kɔ ka b'u ka faso la ka na anw fɛ yan b'aw fo k'a barika da aw ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na ala k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la ala ka kisi kɛ ala ka tanga kɛ an ye mawulududen bɛɛ lajɛlen kalifa ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ yarabi alaw n'aw ka denbaya ala ka kisi k'u ye ala ka tanga k'u ye ka bɛɛ lajɛlen fo kira bonya kama karamɔgɔ yɛrɛ la hɔrɔma kama sɔli ala rasulu an bɛ an b'a fɔ tanti Ayise Sangare muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ fédération ansardi n'an k'a ma ko FADI jamana 40 de représentelen don a kɔnɔ ka kɛ ni san 2024 ye olu bɛɛ lajɛlen ka bi kuma o bɛ di Congo RDC ADN président ma n'o ye Mustafa Sila ye accompagnelen don Gabon ansardi ka représentant fɛ ani Faransi k'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala fo ka ala barikada masa min ye an fara ɲɔgɔn kan su in na yan nɔ an karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ an ka président international tɔgɔ la Surakata Salamanta ansaru jamana 40 a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka na u ka foli fɔ karamɔgɔ ɲɛna ka n'u ka layidu kurakuraya karamɔgɔ ye
ni ala ni kɛra jɛna ye a mago bɛ ansaru jamana bini naani na su ani tile an b'a a ka bila la n'o bɔra yen vraiment degun min ye an faso sɔrɔ nin wagati in na ko k'a ɲini an karamɔgɔ fɛ vraiment a ka dugawu kɛ faso ye ansaru jamana bi naani ko k'a f'i ɲɛna i bɛ ka mago min ɲa diɲɛ ye i bɛ ka mago min ɲa silamɛya ye i bɛ ka mago min ɲa diinɛ ye ko u ɲɛ b'a la ko ala k'i sara ko k'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o d'i ma i ka denbaya ya rabbi ala k'o kɛ i sago ye ala ko k'a ka kira kama sɔli ala rasul an bɛ fati fo délégation bɛɛ lajɛlen ka foli tun bɛ musafa sila bolo ka accompagner Umar Traoré fɛ o ye Gabon président ye ani Fali Kone o ye Espagne président ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an karamɔgɔ ka invité ba dɔ ma ka bɔ Gabon nous kama imam Baba Gana nous donnons la parole à grand imam du Gabon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نذيرا وبشيرا هذا النبي الكريم هذا النبي العظيم هذا النبي المكرم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة وأخوات في الله، هذا جموع المبارك أحييكم بأحسن التحية، تحية الإسلام، تحية المحبة، تحية الكرام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد سبقني في هذا المكان الخطباء، العلماء، الوعاظ، تحدثوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بكلمات طيبة مباركة. تحدثوا عنه لأنه نبي المرسل، آخر الأنبياء والمرسلين، الذي أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين. فعلا بعث الرسول الله رحمة للعالمين، ولذا هذا شرف لنا، شرف لهذه الأمة الكريمة. لذا يقول الله عز وجل عن رسول الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، بمعنى قدوة حسنة، ونحن نفتقر به. يعني نتحدث عن احتفال إحياء مولد الرسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا من حقه، من حق رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نحتفل بمولده، ليس بمعنى أن نجمع جموع من الناس لنتكلم عن شيء آخر، لا، بل إنما لنحيي أفضل الأنبياء والمرسلين. ولذلك نقدر هذه الجلسة، نقدر هذا الجموع، نقدر هذه الجلسة المباركة، ونشكر للشيخ الشريف الحيدرة لأنه قام بأعمال عظيمة واجتهد اجتهادا عظيما، ونحن نقدر هذه الأعمال أيها الشيخ، ونسأل الله عز وجل أن يحفظكم وأن ييسر أموركم وأن يؤيدكم بتأييده الكريم، وأن يجعلكم في منصب عظيمة. نسأل الله عز وجل أيضا أن يحفظ هذا البلد المحترم، وأن يحفظ الرئيس هذا البلد كذلك، لأنه يجتهد لحفظ هذا البلد، لحفظ الشعب هذا البلد. نسأل الله سبحانه وتعالى
أن يوفقه أن ييسر أموره وأن يسدد أعماله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. Chers frères et sœurs en islam, j'ai voulu parler en arabe en m'adressant à ceux qui maîtrisent la langue arabe et qui ont compris l'importance de ce que j'ai dit. Déjà m'ont précédé ici des connaisseurs qui m'ont précédé sur cette place et ont parlé de ce messager, ce grand messager, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Je ne vais pas m'étaler trop long. Je remercie le Cheikh Cherif Haidara de cette invitation qu'il m'a faite afin de vivre ensemble cet événement, ces moments importants. Le Gabon reste à vos côtés. Le Gabon reste à vos côtés. Tout ce que vous faites, nous vous suivons de très près. Et sachez que ce que vous faites, vous êtes au service de l'humanité, vous êtes au service de la communauté musulmane, vous êtes au service de l'islam. Qu'Allah vous élève davantage, qu'il vous élève davantage, qu'il vous élève davantage, qu'il vous protège contre toute mauvaise intention, qu'il vous protège contre toute mauvaise intention, qu'il fasse de vous l'exemple de l'humanité, parce que vous apportez beaucoup, vous avez une vision, et cette vision c'est celle que nous voyons devant nous. Ces gens qui ont adhéré à votre vision, et qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse en sorte que cette vision s'étende encore un peu plus loin, en dehors des 40 pays qui ont adhéré, mais que ça aille encore plus loin, Inch'Allah. Et pour terminer, je souhaiterais vous remettre au nom de vos représentants d'Ansaruddin au Gabon cette attestation de reconnaissance de ce que font vos représentants au niveau du Gabon. Je prends l'exemple sur le don de sang qu'ils font. C'est pourquoi cette reconnaissance, je vais vous le remettre de façon officielle. C'est une reconnaissance de l'État gabonais pour les efforts, pour ce que fait, n'est-ce pas, Ansaruddin au niveau du Gabon. Je vous remercie de m'avoir permis de dire ces quelques mots. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste, qu'il nous pardonne et qu'il fasse de cette nuit une nuit bénie, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ouais. Voilà, donc je l'ai ici à moi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ansigila hera ala kan hera la. Alhamdulillah antna kuma janya diplôme de reconnaissance mi bamolo ani trophée dorate Gabon autorité jolidi siraka ñina o ka indépendance fête fait ou ya kanu ka an invité kenekan ka ñini ko vraiment ansaru be ka mago miñe Gabon dugukolo kan aka bo hakili ma quoi. Donc ministre Gabon ansaru invité ou invité le kon la diplôme de reconnaissance kani duma ka ke ngani hiraye ko vraiment ko kana dan karamo ma kaga ufo c'est-à-dire que a saratu bolo quoi femme mi bolo ro ka di karamo ma ko yeni katla ka de comme na trophée fana fraga ko kana di an karamo ma ko vraiment ko ka fo ko ka barkada kay miñe gabonye ku se ka sarafro o de bina présenter la inshallah wa assalamu alaykum. Ambi an fa fo no Gabon almamba de ne siɲɛ Gabon ministère ni a fangabɔw bɛ médaille di ani diplôme ni tableau de reconnaissance zeyna o ka joli diyɔrɔ o ambassadeur ba o de fana ye nin di k'a di imam ma ko kana di a CHERIF Ousmane Madane Haidara ma bali joli ko la ansar kɛra misali ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra ko ka joli kɔni di karamɔgɔ b'a fɔ ko k'o to ansar di ni mɔgɔw ma. Ami karamɔgɔ Haidara fo bari joli di la yɛrɛ ko te donner le sang sauver la vie ni maa min ye joli di i ye nin de kisi Haidara. Mɔgɔ caman bɛ yan nɔ minnu ni kuma ka kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ foli kɛ Bokel Arama Amit Cherifla a n'a ka taamaɲɔgɔn ka bɔ fo Côte d'Ivoire ka na ni Mawliduba in na k'u ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Fanta Aliou Tarawele o ye directrice générale de
ATT Transit ana tamaɲɔgɔn Mori Dumbiya an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kɔnɔna na ani Idris Jibo Abdoulaye Arama ana balimaw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛna kuma di Jeunesse Ansar tɔgɔ la Soumaïla S Traoré ale bɛna dakuruɲɛ 2 fɔ kɛnɛ kɔnɔ o la n y'a fɔ a ye cogo min na événement bɛ direct la Cherifla TV kan a ka plateforme bɛɛ kan sira bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ bɛɛ tulo bɛ an na u ɲɛ bɛ an na an bɛ Ala fo ka barikada Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ sanumanba in yira an na bi an bɛ Ala fo ka barikada o la dan tɛ foli min na an b'an karamɔgɔ fo a SEID CHERIF Ousmane Madane Haidara ale min kɛra sababuya ye ka anw sifinnakaw bɔ kunfinya dibi la ka anw bɔ tiɲɛni sira kan k'an bila tilennenya ani laadiriya ani masabonya sira jɛlen kan o la anw sifinnakaw Amsar Jeunesse tɔgɔ la ani jamana sifinnaka caman an farala ɲɔgɔn kan bi ka jɔnjɔn sɛbɛn labɛn ko an bɛ o di an karamɔgɔ ma jɔnjɔn sɛbɛn ye kɔɔri de ye dɔnnibagaw ko yiri min suma ka di ka tɛmɛ diɲɛ yiri bɛɛ kan k'o ye kɔɔri de ye faama fantan denmisɛnnin maakɔrɔ i bɛ sutura fɛn o fɛn na i bɛ fini sutura de la i bɛ fini suma de la o bɛ bɔ kɔɔri de la Ala sɔnna karamɔgɔ ye nin yiri sunba min turu Mali la yiri a nugura a feerela a denna a feere kɛra sanu bilen de ye a den jɛlen don o bɛ karamɔgɔ ka dusukun jɛlenya yira diɲɛ bɛɛ la ale ŋaniya de ka ɲi ka taa diɲɛ bɛɛ ma yiri a den bɛ kɛ fini de ye ka adamaden sutura an karamɔgɔ de ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na coton n'o ye kɔɔri ye o de juru bɛ bɔ o de la juru min bɛ se ka diɲɛ bɛɛ siri o la an karamɔgɔ ka kuma o sabatira o yɔrɔ la ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o kɔɔri kelen tulu bɛ bɔ adamadenw ma dun ka tila ka o mago ɲɛ a la o yiri ɲɛna kosɛbɛ fɔ Afiriki jamana caman karamɔgɔ n'a ka denbaya yiri in turu ye bi jamana 40 Ala sɔnna u ye yiri in turu ye bi an ɲɛ b'a la jamana baw b'a la ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ bi ko karamɔgɔ ka taa yiri in turu ye anw sifinnakaw b'a fɔ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye u ka yiri in turu diɲɛ bɛɛ kɔnɔ anw jɔlen don ni Ala sɔnna anw bɛ yiri in lasago fo ka taa se diɲɛ wuli ma an bɛ tila k'a fɔ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye anw jɔlen yiri kɔrɔ ni mɔgɔ min ko ɲɛ ti da yiri in kan i bɛna anw jɔlen sɔrɔ yiri kɔrɔ an ti yɛlɛma wa aza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. an bɛ Jeunesse Ansardine mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma u ka président tɔgɔ la n'o ye Soumaïla S Traoré ka foli lase Fédération des associations ko Ousmane Badja Kulubali n'a ka délégation bɛ kɛnɛ kɔnɔna na k'u bɛ karamɔgɔ fo k'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka jɔyɔrɔ fa la fasokanw yiriwali la an bɛ aw yɛrɛ fana fo a ka lamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na ka foli lase EAK groupe El Hadji Abdoulaye Karambiri n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni jeunesse ye ka tableau min kofɔ tableau de reconnaissance k'a di an karamɔgɔ ma a SEID CHERIF Ousmane Madane Haidara wajulikɛla min bɛ faso ka baara la faso jɔli sira la Haidara o kɔfɛ an bɛna kuma di groupement des leaders spirituels musulmans tɔgɔ la a Cheikh Dr Hamza Mustafa Maïga Dr Hamza Mustafa Maïga k'a ka bisimila kɛnɛ kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبال مستمو أمبي على فوق على بركة داك على ولي نماندو دانتي بركة دالي ني ولي نماندو منا كنيسي مسافة ماما أمبي كنا من كنا بركة ماندو أمبي كما كيامرا نيني أنكرمغو أنامفا سيد شريف عثمان مداني هيدرا أنا كديمبا بيلا جيلين أنا كنوبا بيلا جيلين أنا كدونامبا فنغو فنسيرا كنينكا أنا غدونبا كانغرا منو بكنينكا ani shirifu minu be kene nka nute jate ka ban ani alajo nyuma nyuma minu be kene nka nga foli be bela jele che fara muso kan demsen fara makorba kan ambe kene nka suina ni wasani kuna wolo bay fierté do ama nga joni kene nka ankara mo ni kene mi signi ala barka dun kene na noro ijie bela jele mina bi kala bolike ka wasake akera sababu ka valeur du islamiyala valeur min tuntala nga jamana na nga guin kan koroli a islamia sankorta a islamia kunawolo a islamia wasa a islamia valeur nyuma nyuma aya jira mogola amba fo amba barkada ka wali nyuma don ka nyina Allah subhanahu wa ta'ala fa yin bara min damne ya rabbi bara ya rabbi ala ka jidi ka tafe de minu be mode minu be mbona minu be ka chenta ila yomi din ni fami mafara bara nka ala ka no bo bara ina ambe duwa nyina fe nin kerenka groupement des leaders spirituels musulmans togola ale de hakli soro wati temelona ka fo asera ambe wati mina mali islamé bela jele ka fara nyogonka mama ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ka bela jele ki bolo di nyoma akanga jamana bi daku minabi aka gele anga duo ke jamana ka jamana mbo bulula akanga dina be gele min kono bi a gelera fo ka gelera anga fere tike fere min batu dina imbe wasa soro abi kuna wolo soro jugu bi ka batara bara minuke anu bi ka maramara ko minuke islamia to kora na islamia lakari ka lagosi na mo ban islamia la ankara mo seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ale de o famia da ma ko dusu da ma ka amblo sraka kanga wili anga sra anga tama aka jageleya anaka limania anaka aladania ana Allah subhanahu wa ta'ala barka min doala o barka yin o de ba alimenter wati be ka anime wati be ni tumo otuma nan salira o be ni tumo otuma nan jingona ni tumo otuma nan giriera ale de ba fo kai kunu aba yugu yugu amba fo amba barkada ola ambe kene min gambi no e mauludu kene ala ake subhanahu wa ta'ala bena la halama minka gele anga jamana nkono o konte sira jamana nkono men sigi mba jira jamana ka kene nin sigi mba jira ka fa alhamdulillah rabbil alamin wallahi mama baraka nin sigi nye ibadan ka fa alhamdulillah halla soro toro bankan de gumanka mamika ala fo amika sabala ko amika ala wala nyumando o wasara jafariya e o wasara daniya e o wasara ka jira ala kira ka buayoro wa me ala kira fe wa me sa ala kola ala kira lo fe sallallahu alaihi wasallam me mi fo Cherif tena ayam la baram la sanwosa ni nyogon su ambe bodi ka yala maulud kene bela jirinka ka foli da kene bela jirima ka trofo me nyanya décider ka ben defuma ankara mo be kene min ka amina ni fe soro billahi aw masa shiye keme kana soro toro masama o de ne se kene ka yan shuna ana min babil fida min babil tadhiya min babil difa an usazina wa sheikhina walan nahida abadan anti tarajuka anti tanazuluke amma ni Allah subhanahu wa ta'ala fi ya rabbi alaka kolozi ya rabbi alaka wasanga jamana alaka kolusuma bashi ni fita min be alaka ban ma juguminu dona jamana kono ya rabbi alaka hakli nyuma nduma ya rabbi alaku kana alaka siratika nyuma alaka jirula wallahi no make jahannama directi do khalidan fiha alaka ankisoma ambe yakito nyini bela jirenfe ka nyina ala fe kenen sigra herela ya rabbi alaka fori herela ka fachani abara to beke herela ma boro yoro ka kenen soro alaki nyuma segi herela ni kenen barka ina duwa ujabi na la nyinu soroli ala mokela ni groupement leader spirituel musulman anga nyamo to ka folidu o fana be kene wero ka o bi ka animation ka banga karamo ka la dilikama ameme fo saje ka bokuma kono ayambla baramina akonyina mawlidu anga temindama al mawlidu ndawo sharif salahun lil ibadi wa salamatun lil biladi ama fo bara akera adira wajul keloma mo ya wele jamana ko ka temnyina anya chuma bara bi ka kaka alhamdulillah amba jiga fala ka fo bara abin no babi kansa goyi amba nyina ala fala ka samira jiran kena na herela fengo femina fo ala ni kena bosanu mainga noni ala tabi be fo ala ko ke angara bili fo kana sura ala ya faram bele jirema kanga hamu bele jire no ya kanga jamana bobolola
doko man natola ko ni sere ka fan karamo nyina ka fo jama ye ku ka dafu ke ko ni jama inte dafu ke fo ila de ala makorta amba jiga ka fami dafu ke na kambi ala banga jamana ala babo bolula hadha wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ambi docteur fo Hamza Mustafa Maiga groupement Togola ka police nyankunda ma ba hame adewna modomi kena kona na ku ka folibia yesa make ale ni atamanyogo bi kena kona na obe kena kona ku ka folibia abe aketo doni kuma mase Haidara ma folo kabako do ni baye dina ci wulu de malola. Alors mi fẹ́ ka min fɔ a b'a kalama a ka garibu américains kun y'a invité ka taa Utah chrétiens de don o chrétien ɲɛmɔgɔ ye layidu di k'a fɔ a bɛna mawuludu kɛnɛ kan waati fɛn min tɛmɛna Mali kɔnɔ sisan bɛɛ bɔra a kalama américain bɛɛ ko k'a kana na o mɔgɔ caman de kun don mais dugulamɔgɔw y'a yira ko Mali bi danger la k'a kana na a somɔgɔw si ma sɔn mais a n'a muso kumana muso ko komi ala ko don a ka taa ale yafara ma a ka taa ala ko don a ka taa a yɛrɛ ko a ye layidu di ko a ti layidu bɔrɔtɔ ko ni Mali kalayara nin ye ale bɛna a ka layidu dafa ala k'an sabati an bɛna kuma di u ma a ka mɔgɔw fo dɔrɔn ani an ka yɛsɛma kɛ bi ɲɔgɔn fɛ ale min kɛra bɛɛ sababu ye u bɛna mikoro la dakuruɲa fila min bɛ kerecɛn ɲɛmɔgɔ bolo a bɛna o di bisimila. Your Eminence, Sheikh Cherif Haidara, thank you so much for your kind words. Merci à SEID Cherif Ousmane Madani Haidara pour my brothers and sisters, it is a great honor for me to be here today. I thank His Eminence for this invitation. I know the importance of this celebration to honor the birth of the Prophet Muhammad, peace be upon him. When I look upon you, I am overwhelmed because of your devotion to God and to your religion and to your religious leader. Ni jamakulu bela jele ukele kiyere di alama ka wuli kana ni keneka kana nyanyaga anga ankuntigi tola koye kaba koye ale nyekoro. Thank you for your devotion. Ako alaka usara aka alabatola. As His Eminence said before I came, many told me that I could not. Ina for anga gidia for we chomi. Because of the tragic attacks earlier this week. I am here today because of my deep respect for Islam, for Sheikh Haidara, and for the people of Mali. Ako munya seyambi kanu bonya ka nyesi sulame dinema
ka ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya a SEID CHERIF Ousmane Madani Haidara ma o de y'a lase yan. I want to express my appreciation to His Excellency Ye Samaki for introducing me to His Eminence Sheikh Haidara. Akwabe Ye Samaki barika da o min kɛra sababu ye ale ni diinɛ mɔgɔba in ka ɲɔgɔn dɔn. And for educating me on His Eminence's great work in interfaith dialogue and harmony, religious freedom, and promoting peace throughout the world. Ako ne wasora ni cɛkɔrɔba in ye, ne wasora ni alamɔgɔ in ye, n'o ye Ye Samake wasora ni a SEID CHERIF Ousmane Madani Haidara ye. A ka diinɛ ko, a ka Mali ko, ani bɛn ni kelenya sabatili Mali kɔnɔ, ani diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya, Ye Samake wasora ko mɔgɔ min bɛ olu fɛ yan bi, k'ale ma dala n'o ɲɔgɔn mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ. The Sterling Foundation, my foundation, was deeply honored to host His Eminence on his visit to the United States and to our state of Utah. Ako ale ka fondation ni ale o président bay no tɔgɔ ye Sterling Foundation o de ye wele bila a SEID CHERIF Ousmane Madani Haidara ma kana Amérique hakili sanuma min b'a la diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛɛ k'i ta kɛ min hakili b'a la a ka taa ni hakili ni walawala diɲɛ mɔgɔ k'a mɛn Américains k'a mɛn. While he was in the United States, he met with leaders of my religion, leaders of many religions, including Islamic leaders and government leaders. Ako akatama sefe Ameriki ani dine nyemɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani chrétien nyemɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani silamɛ dine nyemɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani politique nyemɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani jamana jɔli ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen an'olu ye ɲɔgɔn ye. His Eminence had a great impact on those that he met. A ko a b'a seereyaw ye k'a fɔ a ye a tɔgɔ duman to a kɔ Amérique. And they have a deep appreciation for his lifetime of leadership in promoting interfaith harmony and dialogue. A ko olu y'a minɛ n'u bolo fila ye. A kɛlen bɛ k'a yɛrɛ di Ala ma, k'a yɛrɛ di diinɛ ma, k'a yɛrɛ di bɛn ani kelenya sabatili ma, olu y'a minɛ n'u bolo fila ye. I am a member of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. A ko église min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Église de Jésus-Christ des Saints des derniers jours, ale ye o diinɛmɔgɔ dɔ ye. My faith teaches me to love God like your faith teaches you. A ko ale ka diinɛ in i n'a fɔ silamɛ diinɛ b'a fɔ aw ye cogo min na k'an ka kɛ Ala fɛ, ale yɛrɛ ka diinɛ in b'o fɔ k'an ka kɛ o Ala kelen de fɛ. My faith teaches me that we are all God's children. A ko ale ka diinɛ b'a fɔ k'an bɛɛ ye Ala ka jɔnw ye. My faith teaches me that happiness comes from living God's commandments revealed through his prophets. A ko ale ka diinɛ b'a fɔ a ɲɛna Ala ye layidu mun ta ɲɛ ani a ye commandement mun kɛ n'an ye o sira taama siga si t'a la yiriwa bɛ sabati. As Sheikh Haidara has taught me, we have much more in common than we have different. K'ale fɛn caman kalan anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔba in fɛ n'o ye SEID CHERIF Ousmane Madani Haidara ye. A y'ale kalan silamɛya taabolo la, ale y'a ye k'a fɔ bɛrɛ tɛ anw ka diinɛ taabolo ni silamɛ diinɛ taabolo cɛ. Yes. Because of my love for God, I express that through my love for others. A ko n'i kɛra Ala fɛ, I bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, danfara si t'o la. This is what motivates the Sterling Foundation to do humanitarian work throughout the world
o ala kanu de y'a to ale ka dɛmɛtɔn bɛ dɛmɛ don diɲɛ fan bɛɛ u tɛ siya bɔ siya la u tɛ diinɛ bɔ diinɛ la. And to promote understanding among people. Wa ka faamuya fana sinsin adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. I wish to thank His Excellency Yesamake for helping make it possible for us to do humanitarian work together here in Mali. Ako abenefu ube warba min bɔ ka di ne ka dɛmɛtɔn ma walasa an ka se ka kɔlɔnw ni kalansow ni burusiw di denmisɛnninw ma u ka taa kalan kɛ Ameriki k'a bɛ foli kɛ u la walasa olu sera ka dɛmɛ kɛ yan cogo min na. And I know of the great work that Your Eminence does to bless all of your people of Mali. Ko an bɛ ka SEID Cherif Ousmane Madani Haidara de ladegi ka mɔgɔw jigi tugu ka kɛ jigiya ye jamanadenw bolo a bɛ baara min na Mali kɔnɔ ko anw bɛ o ladegeli de la. I hope that together we can serve you and help you. A ko n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn nayɛlɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ si to to kɔ. May God bless you. Ko Ala ka an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ matigi ka duba an bɛɛ lajɛlen ye. May God bless us all. Ko Ala ka an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. As we seek to submit to His will. Ko an ka an yɛrɛ di Ala ma Ala bɛ dɔ fara dɛmɛ kan ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma. And to let God prevail in our lives. Ko Ala bɛ an bɛɛ lajɛlen lakana. Thank you, Your Eminence. Ko a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin SEID Cherif Ousmane Madani Haidara ma. And thank you for this wonderful welcome, the people of Mali. K'aw bɛɛ lajɛlen ni ce Ala k'an bɔ su la. My brothers and sisters. N balima cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen. Thank you. SEID Cherif Ousmane Madani Haidara. SEID Cherif Ousmane Madani Haidara. SEID Cherif Ousmane Madani Haidara. Kabako filankɔrɔ Malidenw a y'aw ɲɛ munumunu aw ka kabako lajɛ. Kabako min b'anw fɛ yan cɛ tɛ Mali kɔnɔ cɛ tɛ farafinna n bɛ se k'a fɔ cɛ tɛ duniya kɔnɔ mun bɛ se ni Ala ye nin ɲɔgɔn kabako di min ma. A ye Ala barikada Malidenw an ka Ala barikada a y'an sɔn SEID Cherif Ousmane Madani Haidara la. Ne b'a kanu ne ye SEID Cherif Ousmane Madani Haidara kanu n y'a kanu ka da mun kan n y'a kanu ka da a ye jogo min yɛlɛma Mali kɔnɔ n y'a kanu ka da mun kan a ye bɛn min sabati jamana in kɔnɔ n y'a kanu ka da mun kan diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ale kɛra o sinsinbere ye Mali kɔnɔ n y'a kanu ka da o kan n y'a kanu ka da mun wɛrɛ kan ko bɛɛ lajɛlen k'i ka diinɛ kɛ ko Ala y'a tigɛbaga ye n y'a kanu ka da o kan bi a ka di ye yanni n ka kuma Ala tɛ nin ɲɔgɔnna dan abada n'a ma a sɔn nin ɲɔgɔnna musow la n bɛ Jara Tunkara fo Ayisa Kulubali n b'a fo n bɛ Fatumata Tarawele fo n bɛ Alimatu Daga Maisa fo minnu fatura Ala ka hinɛ olu la n tɛ se ka nin kuma ninnu fɔ ni n da ma se aw ma sabula kira mɔden o kɔmɔgɔw aw bɛ sɛgɛn min na bɛɛ t'a dɔn Ala k'aw sara SEID Cherif Ousmane Madani Haidara ne b'a dɔn su kora nka a y'a to n ka seereya dɔɔnin kɛ n bɛ seereya min kɛ salon mawuludu ne jɔra nin kɛnɛ kan ka layiru ta i n'a fɔ ansardiniw bɛ baya kɛ cogo min na i n'a fɔ u bɛ layiru ta cogo min na n ko seko o seko bɛ ne na dɔɔnin dɔɔnin bɛ na n b'o bila SEID Cherif Ousmane Madani Haidara ka mara la walasa
a ye hakilina min cari Mali kɔnɔ bɛn ni keleya min n'ale kɛra sababu ye a ye jigiya mun tugu Mali kɔnɔ a ye du mun lakana Mali kɔnɔ n ko ne b'a fɛ diɲɛ mɔgɔ k'a ko lamɛn n y'a fɔ k'a sɔrɔ n t'a dɔn se min bɛ n ye n taara n biri a kɔrɔ n ko ayiwa ne kɔni ye layiru ta nka ne b'a dɔn a ti timɛ abada n'i ma duwawu don n ye a ye duwawu don o don ni bi cɛ wele bilala ma ka taa Amérique Sterling Foundation ka wele a ma nɔgɔya an y'a deli k'a deli a ka sɔn an ka taa Amérique ne ye tanikasegin min kɛ Bankɔni ni n ka so cɛ Welesebugu ni Bankɔni cɛ a ka ca dɛ n taa ko o taa ko n'a ye hakilila tigɛ tile damadɔ kɔ sigasiga bɛ na n bɛ mobili ta tuguni ka bɔ Welesebugu ka na Bankɔni na a ko ye avion ko in dɛ ne ko a ma ne yɛrɛ taara Amérique k'a to yan ne ko a ma min don sa ne yɛrɛ bɛ bɔ Amérique ka na i nɔfɛ an bɛ don avion kelen kɔnɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko k'o kɔni bɛ diya ye ko yali ko mobili sira tɛ sɔrɔ ko in na ko wali bateau nin tɛ se ka taa wa nin bɛɛ ye avion madatɔ y'a fɛ Ala nana kɛ a sɔnna an wulila ka taa Amérique ka bɔ yan ka taa Dakar ka bɔ Dakar ka taa New York ka bɔ New York ka taa Utah n'i b'a fɛ i ka mɔgɔ dɔ i n'a ka taama ni ne ma seereya n ye kota kɛ ne ye min ye a ye dɔ fara ne ka kanu kan ne ye majigi mun ye a ye dɔ fara ne ka kanu kan ne ye lamɔ min y'a denw na a n'a musow la o ye dɔ fara ne ka kanu kan ka ɲɛsin a SEID Cherif Ousmane Madani Haidara ma an selen Amérique ne ye min y'a la Américains ko k'olu ka yeta ka bon n'o ye a y'a kanu k'a bolo minɛ ka bɔ Utah ka taa Washington n'o ye Amérique faaba ye u ka affaires étrangères ministère des affaires étrangères olu ko k'olu b'a fɛ ka hakilina in dɔn a kumana u fɛ olu hawjara u ko k'a ka taa jɛkulu dɔ bɛ yen ko Institut pour la paix n'o ye bɛn yɛrɛ duniya fanba bɛn bɛ lasabati yɔrɔ min na olu ko k'a kana sigi jama k'a ɲininka journalistes kodɔnnabaw u wulila u bɛɛ nana ka ɲininkali tɛnkun an ka karamɔgɔba in na ale hakili ye mun ye bɛn bɛ sabati cogo di diɲɛ kɔnɔ a y'u bilasira u y'a ka bilasiralikan lamɛn an bɔra yen diɲɛ tɔnba min bɛ yen mun ɲɛsinnen bɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ma an taara yen olu ko k'u mɛnna u yɛrɛ kan k'u tun t'a dɔn ko hakilina dɔ bɛ yen min ka bon ni Gandhi ta ye min ka bon ni Desmond Tutu ta ye min ka bon ni Martin Luther King ta ye ko ja o bɛ anw bolo Mali la yan an tora yen u y'an wele k'an ka taa Qatar k'olu ye kumakan min mɛn Amérique a ka d'u ye u ka taa fɔ olu fana ka jamana kan ko alamɔgɔ min kumana Américains fɛ silamɛya tɔgɔ la k'olu b'a fɛ olu ka silamɛ jamana in kan k'a ka taa kuma u fɛ a ma se ka taa faso kanu kama o b'a sɔrɔ sigikafɔ min bɛ Mali kɔnɔ mais a y'a ka golokansigi ci n'o ye Cherif Ahmed Tidjani ye n'ale fana taamana ka taa Qatar a taara a fa nɔla bila a taara a fa kumakan na kali a taara a fa hakilina na yira o fana kunbɛnna ni bonya ani sababa ye an seginnen ka na u y'an wele tugun k'an ka taa Abidjan Abidjan fana kabako de kɛra Abidjan kabako min bɛ kɛ anw bolo yan wali kɛnɛ nana minɛ ka kɛ Cherifla kɛnɛ ye an welela k'a ka taa kuma ale kɛra ko yɛrɛ tigi ye
jama bɛɛ ko Haidara, jama bɛɛ ko Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara. Maliyɛnw, ne y'a dɔn k'a fɔ Ala dugara anw ye, Ala y'an sɔn, sanu ko tɛ, lithium ko tɛ, a y'an sɔn Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara la. Ne y'a dɔn ko maliden miliyɔn yirika o bɛ se k'i balo Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara tɔgɔ la. N b'a ɲini Ala fɛ, Mali ɲɛmɔgɔw k'a dɔn, malidenw k'a dɔn k'a fɔ hali bɛnbaliya min bɛ Mali kɔnɔ, a fura sanuman, a teliman, o bɛ ban kɔni na. An ka jɛ, an ka nin kɔrɔta, diɲɛmɔgɔ k'a ye, an ka jɛ, an k'an bolo jan, a ka dugawu k'an ye, a ka dugawu don jamana in ye, bɛn bɛ sabati jamana in kɔnɔ. Ne ye chrétien ye, n bɛ nin fɔ ni n dusukun ye, n b'a fɔ ni kanu ye, n b'a fɔ ni seereya ye, n b'a fɔ ni danaya ye. Malidenw, a y'an dɛmɛ, an ka Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kɔrɔta. Baara ma ban dɛ, Ansaru mun bɔra diɲɛ fan bɛɛ ka na dugu 46 aw bɛɛ sigilen bɛ yan, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka mun kɛ? Hakilina min bɛ yan, an k'a lase diɲɛ fan bɛɛ ma, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka mun kɛ? An bilala sira min kan n'o ye kanu ye, n'o ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ye, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la walasa diɲɛmɔgɔ ka anw ka Ala sɔn in k'o ladɔn. N bɛ mun ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ, n bɛ min ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ, duwawu b'a bolo, Ala mɔgɔ de don. N bɛ fili ka bɔ kuma la yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo, Ala ka duwawu ye. Yani ka bɔ n bɛ mun fɔ Muhamadu ko la, aw y'a kanu cogo min na, anw yɛrɛ y'a kanu ten. Mamadu nana k'a sɔrɔ adamadenw filila, Mamadu nana k'a sɔrɔ u ye Ala ka sira bila, ale de nana k'an bila sira tilennen kan tugun. Anw dalen don kira fɛn o fɛn tɛmɛna, anw dalen don nin kira in kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Aw ye Mahamadu kanu tɔ don an na, Ala ka duwawu ye, Ala ka si diya aw ma, Ala k'aw mɛn an kɔrɔ, aw ni ce, ani baraji. An bɛ Yɛ Samakɛ fo a ka kuma duman ninnu na. An balimakɛ dɔ témoignage dɔ b'a bolo, une minute ale bɛn'o fɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balimaw ni su ka sigi k'aw fo kura ye. Ne jɔlen min filɛ nin na, n bɛna sira dɔ de kɛ an karamɔgɔ ye kan. Ne tɔgɔ Daraman Tarawele ka bɔ Banamba. Alhamdulillah, bangini su a y'a jira k'a fɔ jamana na ko ni min t'i yara k'i ka bɔ a ka tabali kan. A ko kɔfɛ ni a ye bana min sɔrɔ la, ni bana in ma taa, ni min ye sira min ye i ka n'o fɔ. Ne jɔlen min filɛ nin na, n bɛ n yara waati min na, a y'a sɔrɔ AVC de tun bɛ ka ne minɛ, da jɛngɛnen don, ɲɛji bɛ bɔ, mais an y'an yara don min su, a don ne bi cɛ n filɛ n sen kan de foyi ma sɔrɔ Ala barika la. Haidara, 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 n bɛ dan o ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daraman Tarawele, an bɛ fɔ i ka seereya la parce que ci ye juru ye, a y'a gɛlɛya ko yɛrɛ kama, bari karamɔgɔ ye nin kuma de fɔra. An bɛ kuma di an karamɔgɔ ma, hali n'a tun ye kuma d'a ma, n fana bɛ seereya kelen kɛ. Tarata don Mali Bamakɔ solila ka wuli ni jatigɛ min, Cherif Ousmane Madani Haidara, mankutu caman bɛ a la, mankutu dɔ ye hinɛ masa dɔ, makari masa dɔ. Haidara ti siran a yɛrɛ ye, nka a bɛ jɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛw de. O don kama, jamana hinɛ n'a kanu, soboli dɔ tun kan ka kɛ, soboli min bɛ kɛ san o san Mawlidu kɔnɔna na, o tarata gwele in na, karamɔgɔ y'a ɲini o ka jɔ, bari den dɔw bɛ joli la, ba dɔw bɛ ɲɛji la. A ye ci lase anw ma, ne de bɛ kɛ micro da la kuru kɔnɔ, an bɛ communiquéw fɔ, nka an bɛ to ka cɛrɛ tigɛ ni zikiri dumanw ye, bawo Mawlidu ye o ye. A ko an ka o jɔ. Jamana, ne ma mɛn jamana y'a décrété yan'o cɛ kɔni, Haidara y'a wajibiya yɛrɛ kan, a ka mara bɛ yɔrɔ min na, ka an bila den kɔnɔna na. A ko k'o ka jɔ. Kuranɛ kalan walima layilala gansan, fɔli ni dɔnni, nisɔndiya bɛ fɛn o fɛn kɔrɔ, ko k'o bɛɛ bɔ a la. Mɔgɔ min téléserifila fana a y'o fana wele, ni mɔgɔ min bɛ télé lajɛ, ka daminɛ o don na fo bi,
i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ dusumakasi ni ŋaniya yira dɔ bɛ yen nɔ ka ɲɛsin banbatɔ ninnu ma n'o y'an ka lakanabaga ninnu ye. An tun bɛ question réponse la arabadon don ɲuman na yanni karamɔgɔ bɛ na bɛɛ y'a dɔn zikiri dara dacogo min na mɔgɔw tun b'u yɛrɛ ɲininka ko mun de bɛ yen min tun bɛ yen o ye nin de ye a bɔra karamɔgɔ de yɔrɔ. Bi fana zikiri kɛra cogo min na ka se karamɔgɔ yɛrɛ kunbɛ cogo ma bɛɛ b'a dɔn nin t'a cogo kɔrɔ ye. Haidara ne y'a ye e ti siran nka i bɛ siran ni mɔgɔ wɛrɛ de ye a n'a ka jafana bɛɛ n'a ye mankanni dɔ mɛn muso dɔ fan fɛ denmisɛnnin dɔ kasi kan a bɛ baara min na a b'a jɔ fɔlɔ ko fo ko ka ɲɛɲini. Ala ka kisi bɛ e kan Ala ka tanga b'i ye. Cherif Ousmane Madani Haidara an yɛrɛ kelen bɛ ka fɛɛrɛ mun tigɛ Ala ta kɔfɛ fɛn man kan ka e sɔrɔ nka e bɛ jɔrɔ ni mɔgɔw de ye Haidara. O kumana jamana kanu bɛ a la. Mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ ko mawludu ye nisɔndiya yirali de ye nka Ala bato dɔ de don zikiri dɔ don an bɛ duwawu ni fɛnw de kɛ o de kama mawludu f'a ka kɛ a bɛ kɛ duwawu de ye ani hinɛ ye ka ɲɛsin an ka cɛ minnu binna faso tɔgɔ la. Cherif Ousmane Madani Haidara ka bɔ kuma na faso denw mago bɛ e la. Yusuf Maïga ko ma ko un prédicateur au service de la nation wajilikala min bɛ faso ka baara la hali n'a tɛ sara ta faso ye ani dilen don faso ma. Haidara wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ni Ala ye si ni kɛnɛya di sigida wɛrɛ an bɛ na ni laseli tɔ bɛɛ lajɛlen lase aw ma fo ka taa se an fana karamɔgɔ a SEID Cherif Ousmane Madani Haidara ale ye laseli min kɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye Bamakɔ Yirimajɔ stade 26 mars kɔnɔ ka bɛn septembre kalo tile 21 ma o min bɛnna mawludu ale denguni su ma. An b'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu kɛra nin kɛnɛ in kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka jamana basigi Ala ka bɔda di an ma ka hɛrɛ kɛ jamana in ye a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ka an karamɔgɔ ka Ala deli Ala ka an ɲɛ mɛn a la Ala k'a sutura Ala k'a kɔrɔta a bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ Ala k'a don a n'a a jugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kana an kɛ a jugu ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Jamiyatul Ansardin jamana 40 mun bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na ka Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira ala kira yaunga kaira dare dare Muhammadu yaunga nemati enurullahi Muhammadu habiballahi Muhammadu takiyullahi Muhammadu idhibul